مكرمة إن ما كان القرآن ما كان كرنجر من سورين في صحف قفل لكم مكرمة قفل من ناكبو والقرآن كبو ناي أفيا بنيا كتير قفل بدو فين لا حرام بدو في صحف قفل كنو مكرمة قفل من ناكبو على القرآن بنيا كتير قفل تمني بكا مونو كوناي munu eru bora ala yoro jango mi mabo ala yoro kondew gafi munu kona qur'ana ye ala ye qur'ana korota uluka jango munu were mabo ala yoro qur'ana ni foyti suma kadaka minga kumado oni foyti suma laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir foyite kuma ala chugo abo chugo la ala ka kuma ni kuma kan wore foyite kili ka gafe kono gafe min nakabu walma kuma dowla ni gafe ni munu be fo qur'ana kono ab dambe kata qur'ana la sakumbe sibini ke woro munu na ala bulu ka danne lawul mahfuz wala la كان سيكون أنا ربكر بل سوي رما ما كان مؤمنا نبلا بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ وله المحفوظ ولاي وقال إنا أنزلناه في ليلة القدر ابن عباس كولا كوي قرآن بكر بجيني دي كابو له المحفوظ ولا لا كان أبلا سودوبي كبكلو بلي فلو لا بيت العزة كان أبلي والله تعالى أعلم وحال القرآن قفي من بأن ربولياني على صنعوك سبيك مرايا وفنا يقفي بديو القرآن يفهم حرم مدي ناس سبنا بابي من قاكبا وكرا دم بابي في صحف مكرمة مرفوعة من قرة ليد مطهرة ناكسا قرآن بقفل قفل من قرة من ناكسا ما من كله المحفوظ ولا كل وكماني بيون دا مرفوعة قرة مطهرة أكسا إما لا يمسه إلا المطهرون ما تمادم بكتا ملك ودبا أفكم ما شتم مغا قرآننا فسنما وقريدي شياطين الجن ولود يرفويت قرآننا ولود سيتغفويت قرآننا قرآن بي يلما ملك ودني يونجي فكنا سي أدم دوما ما مناني وهاي جيني دمنا على كراك صلى الله عليه وآله وسلم قرآن جيني دمنا جينا منو جينا شيطان منو بتا كما كون جوي كبقولوا لا علي قلوب بلي أولا نتسمى دولو القرآن يعبر من سيتشو فويتو لبولو القرآن أبا غافي كونا غافي من كرة مطهرة akasanu tafsiru kala ko ko bo nagashima akasanu kabo nyamima akasanu kabo makifela faraka akasanu kabo Qur'an be gafe kono gafe min korota be akasanu ni mo min ko kuma na gafe nya ka kambe lahul mahfuz wala kala alayk iko Qur'an re gafe de kudu kala alayk wallahu ta'ala بأيدي سفرة بأيدي سفرة كو قرآن بتشيدون دبلو قرآن يلما كادمني كا أوايل بولي على ركناسي على كرام صلى الله عليه وسلم بأيدي سفرة كو قرآن بتشيدون دبلو وتشيدون نوي ملكه دكويا كرام بررة كرام تشيدون يتشيدون باوي barara cide munu ye nyuman gelaw de tujuguman foyke
tina fendo ala srafe tina fembo ala srafe o sere tuwi nga olu yere fana to ke bay ma tiga fedo ke nga keli ko bi kono nga nunu ala yu majam qur'ana cidew ko bi aidi safara ko qur'ana be cidew mbulu kiramin cidem bawdedu nele kawdedu barara nyuma ngelawdedu duguma ngela tula janfa ngela tula ala yemele kew mamutu ko la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun kuta ala soso fo ila ala yublamina ko anu yamaru la kuka minge ubo ka tuwala ti choy uti fembwala uti femfaraka utana undate kidi naksu temele ke ka baral akachila abibla chila kaka ke chukumina ala yudla ko o fanga duma ko yelema duma ko o telia duma meme bla chimina obo ka chukola ti choy eba mim bla me doina eba yera mati doala malakul maut alladhi wukila bikum kaka baradla mata negotier te fo aborama atefo akonama ni minzira ni ngawati sera la kadafla twan قتل الإنسان ما أكفره قتل الإنسان وأنا ما دي تشينا ما أكفره كوفين بيا فتر وليا نعم فسر الكلام بكافر فوق فراك هذا الإنسان ودي فرع نعم كم شرو باجرا أنا ما دين فسوا من قدو وما مشينا أنتليا كو فراك ولا سا لم يباهك لكسكي ويكاف قتل الإنسان ما أكفر قتل الإنسان وعلى مدين كافر تجينا ما أكفر فما يا كافريا قتل الإنسان على مدين كافر تجينا ما أكفر فما يا كافريا كافريا كرويت فتر وليا علي ما منونجي أدم دنيا أدم دي منو ما علىك ما دون علي ولودي تويكو الكفار عرب كان بدات تقولي دي كفر الكفار الفو سنة في سنة كبوكي كادا تقول عرب كان بفوق عرب كان يومان داتقول دي ما من بعرك يومان داتقول كفتر وليا علامة أنا ما ديك مشكلة بين يومان دوبالي دي هذه هي المشكلة في الإنسان كفر النعم نعمه فتر وليه على تافد أنا ما دي كان كين من نبالي ودي نجوا إن التارك وما شامنا نما بكيك ماني من عون يبو كماني جمادلا ali furusa ni furusa chale nyuma ndombale ya simbala de then ngobe nyene bo kuma mina nyekeri ma chugumina na be nyene no beko nga ni adama de ka fitru wala ya jatimne adama de untam mangu kabako ya to kitab tiki kwa ka kitabu kono ko kana barkada kono kabo mashio mi udla umo don ube do bo fitru wal ya o aksu yejmay we barkada lawi barkada la o yuman donay o aksu fitru wali o barkada la nunu de ala ko de ka do adama de la وقليل من عبادي الشكور وبركة لك الدغنك جونا الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات دونك على كان ما دون عليه داتو على يرينك ما ينفهمي أبدا كم من تقوله ويه أكا يومان جلي دودي
adamadenw ye minnu bɛɛ fitiriwaleya maa si tɛ se ka ɲuman min ɲɔgɔn na k'u ye ni ala tɛ fitiriwaleya de kɔrɔ ye hɛrɛ ko dɔw de kɛr'i ye i ma o hɛrɛ kow dɔn a kɛbaa ye ɲɛma kɛ an ma ka bɔ fan si fɛ min ka bon ala ta fa ye o y'a fɔ cogo ɲuman ye ɲɛma kɛ adamaden ma ka bɔ fan si fɛ i komi ɲɛ kɛra a ma cogo min na ka bɔ ala fa fɛ i mana mɛn i sɔnna k'i dilala de n'i mana mɛn i taara baara la k'i dilala de i mana mɛn y'a furu ko e yɛrɛ dilala de i mana mɛn y'a wolo ko e yɛrɛ de bɛ yen o tuma na fɛn bɛɛ ye adamaden fitiriwaleya a ye kuma jumɛn tugu o la min ayyi shay'in khalaqa min ayyi shay'in khalaqa ko a y'a dilan ka bɔ mun na ala y'a dilan ka bɔ mun na a filɛ yaada min na bi a filɛ kafa min na bi a filɛ disi gosi min na bi min ayyi shay'in khalaqa ala y'a dilan ka bɔ fɛn jumɛn na min ayyi shay an ɲinɛna o ni adamaden ma ɲinɛ i t'i yaada fiyewu n'i ma ɲinɛ i t'i yaada i t'i kafa ok o ye ala ta fa ye hali adamadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'i ma ɲinɛ i t'i yaada i t'i kɛ fitiriwale ye o ɲinɛ de bɛ na ni fitiriwaleya ye n'o tɛ e yɛrɛ ma n'i hakili jagabɔ i wolo kuma ni i fa n'i ba bolo ye e tun ye mun ye foyi i yɛrɛ mana lajɛ i denw ma n'i patɔrɔn bolo baara la e yɛrɛ mana lajɛ i jigi kuma ni kaarun ka du kɔnɔ nka sisan sa n'i bɛ kuma i bɛ kuma ka waso ka kuma ka yaada ka kafa wa amma bi ni'mati rabbik fahaddith nafsak qabla an-nas afi yɛrɛ ye fɔlɔ تركبن طبقا عن طبق هذا ما دبيتي يوسف عليه السلام ومن أمتك كي أكبر ترى سو كنشينانا أي مفو إنه ربي أحسن مثواي أكو أيش نفهم يمسو أبدا ني من جنما ni ne bila yɔrɔ ɲɛ cogo min na ka da ka tafsir fila bɛ kuma ɲina nka hada huwa al-aqrab min as-sawab kuma wɛrɛ min b'a la n b'o dɔn a ko ne matigi a ɲɛnama cogo min na a ye n jigi yɔrɔ ɲɛ cogo min na ayi ne tɛ fɔ o kɔ a muso la e de kale k'a ye f'i k'i patron muso bosi a la madame bɛ chauffeur la n'o bɛ ko wɛrɛ la dan foyi t'o la madame mini patron bɛ ko bɛɛ k'a ye nka a bɛ mina ji jukɔrɔ patron ka du kɔnɔ ala k'an kisi kan ala t'a to i la dɛ fa kama tadinu tudani juru dɔ ye juru sara ye o e de ta adamadenw bɛ kɛ ka nagasi ka taa dɔɔnin dɔɔnin n'a tila adamaden bɛ nagasi façon dɔ bɛ yen o tɛ adamaden sɔrɔ gansan koyi nagasi ni fantanya tɛ kelen ye koyi maa dɔ ye fantan ye nka maa barikama don maa jakubayalen don maa sɛbɛlama don nka ka adamaden yɛrɛ nagasi k'a barika ban ko ɲɛnama tɛ sara a la a tɛ sara ko ɲɛnama la a tɛ wele ko ɲɛnama la ko ɲɛnama tɛ wele a la foyi t'a se adamaden ma ni ko nagasilen kɛ tɛ jogo juguya ni ko lankolon kɛ de b'a se adamaden o de y'a to kuma dɔw la n'i ye an ka jamana filɛ an b'an dama kasi ala la an bɛ ala wele an jigi tɛ tigɛ ala ka hinɛ na nka adamadenw bɛ kojugu la dɛ wa ma asabakum min musiba fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir donc u ye kuma dɔ lakale ne ye fo n k'a fɔ de koyi
okay ne ma don ko jamana sira ni hakema atigi ko ama lakalale de ko alere de kumba janata kero la o yano kibara do be babu famawdu ma jaka buru sen sarala dam de be asa ne kun da kala o dam ne kuma mena ya hokko wallahi da kala o kaburu seni sarala o ine kabako ya ne ma fa haramun do de ngamballa ya kabako do o kunta nga jamana la dayo mo bu nyon ko de ke ngana do abil labanna de parce que ni be ka dani tugu idala ki yere ke meleke etta ma ka janajala e dentita ma ka kaburu sero la parce que ke famay ani basara ina mo sara ka dinga sede parce que dinga se ngwe juru do ni juru sara di famaya tala na fuloti ya tala fu itala ni sinyon saya ko ngera dem chemso mo fara nyonga ta kabrusi nete nema fo haram do de sugu kitabu ba fo ali kabrusi jamana do bere mo be siga kabru de sega feri imbebe shu musaka mun nga bo shu ka na fulola yani a toka ke chien a kabrusi sara bala mamma fo ngo haram do nga anga jamana la da kunte mauta biya de nana dai o ne wo fone ne kaba ko yara mige ja chema fo asara ko kama ko ni ne de to kalama yente mo bo kalama chena na mu foka faraka ako we do de saraku kata kaburu se warmde we kaburu se warmine kata kaburu dola ka mo do kaburu se to jate mine ko luka kaburu reference beta kanu fo jana jatugu ye ko ku ye kaburu si konu dona dora koni yoro mas naina kata wal kaburu tamashe jana jakero la ado jana sababa kaburu dola o biye wal kaburu sene mo wara u fana kumbe ru fana utasi sabana inde masi min warmdena o mono utasi u yere kelen nana tado munu ye war sara olu kona don nu ye olu fara nanu tado kele kono tamashe min fordu ye olu nanu tado mana shu kele de nana kaburute olu nana kariona nungo awdina ka shu do ngo kaburu sene kono nungo abada fuka ta fanga polisu wele ko la malla cheku kala rede bumba jana jakero ko fuka polisu wele kana ubita donc mamina ka fo ko war minena nunde ma sidike wa sura kere kera kaba sura la ka shude daka kabru weresi o jamana minna desira ni niveau la mam siraka kaburu sin wari mine ka sura ima kaburu si o tigi be ban wari wɛrɛ jumɛn in na diɲɛ kɔnɔ hali ni i y'a fa su sɔngɔ d'a ma a bɛ taa sen ka na d'i ma hali ni k'i mago b'o den su la a b'a su feere i ma joni b'a miiri ko maliyɛn sera nin niveau la maliyɛn ka wari ko n'an kɔni ma ɲɔgɔn waaju maliyɛn ka wari ko min kɔni dɔn a bɛ kɛ ka tɛmɛ a hakɛ kan dɛ hakɛ dɔ dun bɛ yen n'a sera yen ne ye kuma in fɔ yan n'a fɔra a bɛ yɛlɛ ten ne dun y'a dɔn yɛlɛ ko tɛ adamaden bɛ to dahirimɛ ɲini de la e kuma faamu de wa i bɛ to dahirimɛ ɲini de la f'i yɛrɛ bɛ taa kɛ dɔ dahirimɛ ye est-ce que u b'o de fɔ yan ni kuma na fɛn a bɛ kɛ cogo di on s'est débrouillé an b'an dahirimɛ de ɲini e dahirimɛ ɲini sera fa de wulila e la wa e kelen de bɛ dumuni kɛ yan mago bɛ e kelen de la e n'a ma ɲɛ i bɛ kaburu sen sara la a sen kɔni sa i ye wari minɛ a sen a ka bɔda de kan ye dɛ Allahu akbar ko kumana ko adamaden ka fitiriwaleya ala y'o fɔ ko a k'a lajɛ a dilala ka bɔ jumɛn na an k'o de la ni adamaden y'i kɔfilɛ dɔɔni i ti yaada
ti kafa parce que adama de be bol lafu de kono imana ke ma baye bi chuo itemena lafu do fe ti ko sigi ke bali ala nga ko dono ya fo de ko ma ya dale ma fla de ko ka kwai ma ya dale mba ma fla de ko ka kwai mamba ni korota che mamba ni bunya che ani mami nyena maka to desela mami nyena fandan mami ya deseba to la mayi atafe o ka ya keref parce que no yera ali keref ali bisra ka la fu baruka nan yi kenama ma ya dale tafe ma ya nyana madi ya darab mamunu nyena maka korabulu be mabwala atafe ko luka ye atafe ko lu tofo parce que ali ka jatela no lu yira dono abno kale kuneni ali kun la fura ka ko ato dono sayyidina Umar o ayito jamana tidron do ko min baru reka fa ko e Umaru e muyi bebe gira amirul mu'minin ite foyi e kumbe ta dogo de yine walma chim tanam suka chim sanu ngew lu bi dumini tomu ndima o de ki ga dumini no tay dumini soroka abole ay ko mu foko dum benda na faj min ben fol ma jamu ka ko ale jole ale de nyebe mawla erosla toujours islam ya jama kira kofe abukar kle la islam ya jama chara katame kira tak umar tala chara katame abukar tak عثمان تلا شاركت من عمر تكا وهكذا علي رمنا اي مو بكري خليفه كرا انه نبلا امير المؤمنين جماعه باسلاميه لنالي فمن فور اني باي ايرك فدو اني كرو باي دي كالا ولا ساكا دو كا تفوي كا دويا جمان ينا aka sika atana blado kala ke kaire nidi ladam ngama do were yadara bi fuka yada ala yerema en fulo imamunum ba misirla ma yada ala ma ha mamunun ta fe uni fanda nga gere nyona no gera so be ku ba ala ku fo kenawla gera so be ku ba wajili ke oro ma yada ala ikafara ma qana ma di kala ji min ayyi shay'in khalaqa ala yadlaka bo fedmeina من نطفة خلقه فقدره أكو لاسلي دي فلاني ده ما كان نطفة خلق قال لك ولا وجد له وجه من تم نوفيا كوكلنا ناتي تمكا كي بوكو كلنا من أي شيء خلق نطفة خلق لا يدلك ولا وجد إلا وجه حكني لجي وير بتك دير في تيني دبك دي ولا حال نيتمي فقدر كاد مجرى كادلا كسولون قالا يرور لا علي دليل ديتاي كافو étape par étape على ديوكي alami yo kay fleka ban wala de labi ma fokun yo de alami yo kay fitri wale le flek o ala de ma adama dum bi fitri wale yake nga wira ta few wira ta fere adama de te fuy kon kateme fitri wale yaka o da to alay ngarda kwa kana ka sadaka tu chie ni kuna daliye kadaka ni nyuma ma don ye don bi dimi iba foki ba barobo awon bi dimi parce que e nyuma ke nati ma wala nyuma do na fitru wala rima ikateli ka kuna da mo be kele o kele la je kono be wala nyuma don yini kele o de be je kono sheba yina musoga wala nyuma do parce que ni mina muso kele la ni kumana aba kun firifiriti ni kwa kere de ayini ga hali silina ne min donna asema atika fo ni mina debe yona o yella do minge dela o bo barubo ni mina ka barakela be yona o yedeme mingo yo bo barubo o bayirata ala e mingi la o barubo to di fledi
ifitiriya waleya be o ala min ma i ban bɛ o ala min sago kelima o ala min k'i ka seli i ma sɔn a k'i ka sun i ma sɔn a k'i ka jaga bɔ i k'i tɛ ale fana ye min kɛ e la o de lakalitɔ filɛ ko a lajɛ dɛ a y'i dilan ka bɔ mun na a y'i dilan ka bɔ lawaji la k'i damajiraya k'i hakɛ ni bɛrɛ bɛn i kan ka dilan cogo min na k'i kɛ ten ثم السبيل يسر ثم السبيل يسر o kɔfɛ i dilalen kɔ k'i damajira ni bɛrɛ bɛn k'i dafa k'i kɛ adamaden dafalen a sɔrɔla ka bɔ sira nɔgɔya i ye ala ye bɔ sira nɔgɔya i ye hakilima bɛɛ bɛ nin faamu de bangini ni ala ma o ko nɔgɔya ni ala ma ko kɔni nɔgɔya ni ba ma to ala den bɛ to ala wali fila bɛɛ bɛ to ala diɲɛ adamaden yɛrɛ ni ala ka dɛmɛ tɛ maa si t'a dɔn den bɛ wolo cogo min na hali muso yɛrɛ t'a dɔn i kɔni b'a ye de i jiginna a kɛra cogo min na o de ɲɛfɔtɔ filɛ dɛ ko thumma sabila yassara ala de ye sira nɔgɔya den ye n'a ye sira gɛlɛya min ma o tɛna dɛ kana ala ye minnu kɛ olu de lakalitɔ filɛ ni maa kan ka fitiriwaleya nin kow kɛbaa ma maa min jɔri ye faama min jɔri ye nin jɔyɔrɔw la maa min jɔri ye nin jɔyɔrɔw la ni maa kan ka fitiriwaleya o ma ni maa kan k'o ka yamaru sɔsɔ n'o ko dan yan ni maa kan ka tɛmɛ e ka ala ka ko kɛtaw lajɛ ko thumma sabila yassara ko ala sɔrɔla ka sira nɔgɔya i ka se ka na ni ɲɛnama ye ثم أماته فأقبره ثم ko o ɲɛnamaya in kɔfɛ sa ala ye si hakɛ min latigɛ ye y'o balo o kɔfɛ amatahu ala nana tigi fa aqbara ni ka don kaburu kɔnɔ minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra pana ni fɛn o fɛn fɔlen filɛ e ta jumɛn bɛ nin na communauté internationale ta jumɛn bɛ nin na partenaires ta jumɛn bɛ nin na an kana yɛrɛ kɛ maa ye ko partenaires partenaires b'i bolo kuma kalama wa adamaden yɛrɛ mago bɛ jɔ maa wɛrɛw la tuma min na o y'a sɔrɔ i kɛra i berebere la koyi waatiw bɛ tɛmɛ maa yɛrɛ de i dɛmɛ cogo yɛrɛ de tɛ maa bolo hali dɔgɔtɔrɔw mana daga don an dala kuma o kuma ko den dacogo man ɲi o bɛ se k'a dacogo yɛlɛma wa ala ye min dacogo o da tɛ da yan'a bɔ kuma cɛ foyi n b'a dɔn dɔgɔtɔrɔw bɛ na ni dɔgɔtɔrɔ ye nin mɛn u bɛ explication dɔw di bawo non bon furaw bɛ se ka ta non mais an bɛ se ka provision ta bolo bɛ se ka don den nɔ a bɛ se karamɔgɔkɛ kuma in to n da la n'an bɛ wajuli kɛ dɔgɔtɔrɔya ko in to yen an ka kuranɛ ɲɛfɔ o de ka ɲi adamaden i bɛ ko wɛrɛ fɛn o fɛn na n'an bɛ kuranɛ ɲɛfɔ n'an bɛ ala ka bonya ɲɛfɔ ka ni impliqué o la an bɛ ka ala ka bonya segin ala ma o de ka ɲi se foyi tɛ mɔgɔw ye se foyi tɛ adamadenw ye la hawla wala quwwata illa billah adamaden sigin tɛ ka kow de natɔ lajɛ ko minnu man d'a ye n'a tɛ se k'u kunbɛn n ko yali adamaden sigin tɛ ka kow de natɔ kɔnɔ ko minnu a si man d'a ye nka a tɛ se k'a si bali dugu jɛ o jɛ dɔ bɛ kɛ ka bɔ si la i tɛ se k'o bali dugu jɛ o jɛ i b'a la ka kɔrɔ dɔɔni dɔɔni kɔrɔ b'a la ka na maa si tɛ se k'o kunbɛn awa dɔ in b'o kɔfɛ bɛ cogo t'o la mana adamaden b'i yada n ko ala y'i ɲininka de o yɔrɔ dɔ la ala y'i ɲininkali kɛ o ko ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim e bolomada mɛ mun ma mun y'i malasa i mana o fana ya ala bɛ kɛ ka ko minnu kɛra adamaden la a bɛ kɛ k'olu lakɛ ko minnu a kelen o kelen ni ala ka baara bɔra a la dafɛ bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan o tɛ se ka kɛ
wallahi halni to jamana do bay do toro spécialisé gere bina kana film so jigi to kuna ni ala ko ate wolo be sa ube jole gera ashi se ka so be ka takhassusu fion fenganga ke uba beke katla ko joka ala fle ande ba fati ko ala ka barake ko ala be nema bamun ke joyi afo joma ngala barka da nunga ere tate blesa o kana kinyana ango barka da tu ifani babulu ere deun eka ide ka bangini ko jetem da musere mana garske suro ko de ere bangina akera mo ere folo ere ne ere bi juro mina o yodi parce que fembe ko robara la eta da bina ke miyu ha nga flakera mo ma ere afa be bala abay docteur so kuturu opération kela ngana dama bu fara nyonga kuma dobla ko de do wulula ko bana ko ta ke rotala ubi wulide opération na fulum bi do kelela o dengelela ado era halo bela do terisi walma do wulula norombe nyona walma do wulula ayoro ni benin chugola besinga jamana kuturu wuli ka do aseka jamana dugute de jamana mado la jamana kuturu tseka ko yena bo afle muso tagata to nga ndo to so simple na besinga yere ja alhamdulillah yere masro deni gaire ta don ko fikira ko chama ngera de alaka bodaka alaka bunyaw alaka heraw alaka nemaw ya rabbi alaka hakili to lakuma be alaka fara barka da lauka anga jamana alaka baski alaka hera do jamana ko alaka hera do jamana ko alaka hera do jamana ko alaka baski do jamana ko jamana fantanna ni be alaka hera do ko alaka baski do jamana ko alaka baski do jamana ko alaka labangu manda alaka tubi da ila ay alaka na mina ngaketawma anjela naluma ka keta wala kana mina ba naluma ba anjela de balaga to ya ko mununke ode balaw bina jigi jamana ka balaw di bijigi tuka alaka na mina ka keta ma de alaka hina ana alaka ya fa amma alaka tubi da ila ay alaka ambalu islamaka alaka amfatu limaniaka anga jamana alaka baski alaka hera do ko joli bom be sina alaka jo fitnyam be sina alaka duwa alaka kanu do nyona alaka anti do nyona alaka duskun ko nyona natabaya min be maliana ya rabbi alaka an nataw doya alaka halalan goyayin alaka anti shaharamu na fulu kanu ko jugum minabe ma se toro ma alaka anti sha na fulu herema alako noya ayin na fulu no ban sugula ka ba alama alaka do anoche alaka na nye dauka alaka no do angar sigala alaka bodo kan alaka antlu magi diskun kono hine diskun magaya ya rabbi alaka an yoro bunya ula alaka an ki diskun gelem alaka an ki kafiriyam alaka an ki nafiyam alaka an ki flanga foyama islama ya bulu ko feke alaka an ki shama liman ya lafu alaka an ki shama dana ya cin alaka an ki shama alaka an fara cin tiguka jena anilahara alaka an lafiya jena anilahara alakira sallallahu alaihi wa alihi wasallam alaka an yada ka lahara alaka an fara no fe moka alaka an fara no fe moka alaka an garska akira fesila aljina kon alaka labangu man di ama shini kenani labangu ma ya rabbi alaka di ama anga banabato alaka kenaya di anuma alaka kenaya danuma alaka kenaya danuma mamu ya anko alaka wali jabilla alaka yafuma alaka hina ula alaka dafla tayre alaka an manzumai angana tumalu le surai ayra marule kana tu surai اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك